arabala bi février kalo tile 26 an balimaw aw ni ɲanguma malek tudun kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu man bolo ka da kulo kan o dɔ ye ka fɔ février kalo tile 22 kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bi tɔn ka fintigiw ka daga yɔrɔ dɔ kan kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ bingani kɛra sibiridon février kalo tile 22 nɛgɛ kaɲɛ 16 wagati wulada fɛ binganikɛla n'olu kun ye mɔgɔ fila ye k'u kun bɛ moto de sanfɛ wa u kɛlen k'u ɲɛsin dagayɔrɔ in ma sa u ye kisɛci de kɔni daminɛ a yirala sa k'a fɔ fintigi ninnu yɛrɛ kɔni n'olu ye douaniers de ye ko kisɛ in cili kɛra sababu ye n'olu dɔw y'u fili ba la n'u nin tor'o la ko yanni binganikɛla ninnu k'u kɔ don u ye moto fila jeni u ni u bolila ni moto kelen fana ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni minɛ hali bi an bɛ to tɔn kan a yirala k'a fɔ février kalo tile 23 kɔnɔna la binganikɛla dɔw fana kɔni taara bi kalanyɔrɔ dɔ kan yen nɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ février kalo tile 23 binganikɛla dɔw y'u ɲɛsin tɔn ka ekɔliso dɔ ma u selen ni ekɔliso in na k'u y'u sigi ni ka heure kelen ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ kɔni ma dɔw tun bɛ fɛn min na nka o tɛmɛnen kɔfɛ sa u sɔrɔla ka wuli ni ka ni ekɔliso in kɔni jeni tɔn ka ye dugu ye n'ale ni gundam cɛ bɛ taa kilomɛtiri 45 bɔ ɲɔgɔn la wa an ye bingani wale fɛn fɛn fɔ nin ye siga kelen don a la k'a fɔ jatigɛ wale tabaga dɔw de kɔni ka baara don an bɛ yɔrɔ min na ko bi tɔnkakaw y'a yira k'a fɔ fintigi kɔni tɛ olu ka yɔrɔ la walasa ka se k'olu lakana o kama k'u b'a laɲini an ka jamana kuntigiw fɛ u ka fintigiw bila ka taga yen nɔ walasa u bɛ se ka olu yɛrɛ ani bolifɛnw lakana cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa kayikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ février kalo tile 24 kɔnɔna la ye ekɔlidejɛkulu kɔni wulila ka taa kɛnyɛrɛye kalanyɔrɔw labɔ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o ko la o y'a yira k'a fɔ février kalo tile 24 n'o kun ye tɛnɛdon ye ka ye ekɔliden jɛkulu n'o ye AM ye olu kɔni wulila ni ka taa kɛnyɛrɛye ekɔliso kɔni bɛɛ labɔ u y'a yira k'a fɔ olu bɛ kalanden ninnu labɔ ko wa kalan tɛ kɛ fo heure 144 kɔfɛ AM mɔgɔw ka fɔ la k'olu kɔni ma ni kalanden ninnu labɔ fosi la ko sabula a bɛ wagati dama dɔ bɔ fɛn min ye foroba kalansow ye olu kɔni tɛ ka se ka kalan kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'o tɛ bɛn cogo si la ko sabula an bɛɛ de ye maliden ye ko wa denmisɛnnin bɛɛ de kɔni ni kalan ka kan o kama u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ kalanden ninnu labɔ ko wa hali ni heure 144 kɔfɛ ni bɛnkan ma sɔrɔ karamɔgɔw ani jamanakuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bɛ labɔli wɛrɛ kɛ tuguni hali bi kalanko hukumu kɔnɔna la an bɛ to kayikaw fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ k'a ta février kalo tile 26 la k'olu bɛna siratigɛ kɛ fo kalan ka daminɛ a bɛ wagati dama dɔ bɔ mali kalanko kɛlen don ka mɔgɔw kamana gan kosɛbɛ karamɔgɔw olu ni jamanakuntigiw dɛsɛlen don ka bɛn fɔ la o kama sa kalandenw kɔni dɛsɛlen don ka kalan kɛ o kama kayika wulila k'a fɔ olu b'u ka dusumakasa yira n'u ka siratigɛli ye ko siratigɛ in yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ février kalo tile 26 nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati n'o ye 0 heure ye u y'a yira u ka kuma la k'a fɔ ko kun wɛrɛ fosi t'olu ka siratigɛli la ko politiki ko tɛ foyi wɛrɛ tɛ k'olu bɛ fɛ u denw de ka kalan u b'a yira jamanakuntigiw la ani ekɔli karamɔgɔw ko n'u ma bɛn kelen kan olu ka sira in kɔni tɛ labila fiyewu u ka kuma la hali bi u y'a yira k'a fɔ siratigɛ in kɔnɔna la mɔbili kelen minnu bɛ se ka tɛmɛ o ye mɔbili minnu bɛ ka na ci gɛlɛn ɲɛnabɔ kayi kɔnɔna la i n'a fɔ ni banabagatɔ b'a kɔnɔ ani fɛn wɛrɛw ko wa mɔbili minnu kɔni bɛ tɛmɛ ni dumuni de fana ye olu fana bɛ se k'a tɛmɛ ko ka bɔ ni mɔbili kofɔlen ninnu na mɔbili wɛrɛ foyi tɛna tɛmɛ ni sira in kan sa ka sɔrɔ olu denw ka kalanko ma ɲɛnabɔ an balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ni k'o lase aw ma bi o de kun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye bɛn ani basigi ye ala k'o sabati mali kɔnɔna la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma